ni o de mouvement Mali Espoir olodo ambe u ka kene kan fasode ɲumanw ka kene du jamana jɔbaaw ka kene du an tɛ kuma janya abada an bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen de la bi ni o ye musow tɔgɔla don ye o don 8 mars siga t'a la o tuma an bɛ o de ɲɛnamayali dɔ kɛnɛ kan bi mouvement Mali Espoir olu ka hamina ye jamana joli ye siga t'a la ko a sera sa 8 mars k'a ka fête cogoya wɛrɛ la siga t'a la dununw fɔra balaw fɔra wallahi tulonkɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛra dama gosira mouvement Mali Espoir u ko u bɛ ka cɛba min dɛmɛ ni o ye Asimi ye siga t'a la a ka kuma man ca fiyewu a bɛ fɛn jumɛn kɛ baara wallahi donc mouvement Mali Espoir n'u bɛ ko ko kɛ k'u bɛ baara de jira o kɔnɔ siga t'a la 8 mars k'a tɛ kɛ ni ɲɛnajɛ ye abada k'olu bɛ baara de kɛ siga t'a la an filaw de kɛnɛ kan an b'a kan nafaji sira in siga t'a la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sira in a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ sira in bɛ tiɲɛ kuma bɛɛ sira in a ma nɔgɔn ko olu bɛna ne ka gratter ka mansinba wuli ka na yɔrɔ u bɛna dilan ɔ tuma na k'olu ka 8 mars k'a bɛ fêter o cogo la mouvement Mali Espoir musow a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye sa a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye nin ye olu ka hakilina ye siga t'a la ko waati jɛnyana siga t'a la an tɛ sumaya bilen abada i mɔkɛ ni o ye dugutigi ye a sɔnna k'an bisimila a ka dugu kɔnɔ siga t'a la an bɛ dakuruɲɛ kelen d'a ma kosɛbɛ ni dunan sanuma minnu filɛ nin a ka u bisimila siga t'a la u nana baara sanuma min kɛ nin ye a ka yamaru d'u ma siga t'a la baara daminɛ a di ne ma sɔrɔ wale ko n ka foli se bɛɛ lajɛlen ye mouvement sipɔrɔ u taara papiye di yan ko musow ka ɲɛnajɛ ko kelen an yɛrɛ kana ɲɔgɔn sɔrɔ a kelen nin ye hɛrɛ ko de ye koyi dɔ bɛ kɛnɛ da foli kɔ ani ala ka ɲɛtaa ala ka sabati ala ka musow ala k'u sago k'u ye ala ka musow ala k'u sago k'u ye ala ka garijɛgɛw ye ala ka barikaw de denmisɛnnin sɔrɔ ala k'o ɲɛtaa sabati an ka foli ka sago ne ka dafa kelen ye wasara siga t'a la u denw wasara donc ale dugutigi ko a ye yamaru di kosɛbɛ u ka nin baara sanuma in ko a bɛ bɛn u k'a kɛ dugu kɔnɔ siga t'a la donc ko n k'o dakuruɲɛ kelen fara a kan siga t'a la kuma ka gɛlɛ a ma an bɛ foli di dugutigi ma kosɛbɛ ka tanu ne ka barikada kosɛbɛ o kɔfɛ an bɛ taa mini o tɛmɛnen kɔfɛ tɔn in ni o ye mouvement Mali Espoir ye kosɛbɛ a ɲɛmaaba ni o ye président national yɛrɛ ye Mali bɛɛ mouvement Mali Espoir ɲɛmaaba kosɛbɛ Abdoulaye Kebe an bɛ kɔrɔfɔ di a ma ala ka kɛbɛ ni maaw ka kɛbɛ a ka tɔn musow ye nin hakilina ta kosɛbɛ a ka tɔndenw ye nin hakilina ta an bɛ a ɲini a fɛ Abdoulaye Kebe nisɔndiya jumɛn bɛ a yɛrɛ la nin ko in na sisan dakuruɲɛ fila min b'a bolo a bɛ n'o dakuruɲɛ fila di an ma an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la bi an bɛ nafaji sira fara la yan nɔ an bɛ dugutigi fo ka duguden bɛɛ lajɛlen fo ka maire fo ani mɔgɔ o mɔgɔ sera ka déplacer ka na yan nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo mouvement Mali Espoir musow an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu ye hakilina ta k'a fɔ aw bɛ fɛ k'aw ka 8 mars k'a fêter cogoya wɛrɛ la min ni bala ni dunun tɛ kelen ye n'o de ye ka sira dilan walasa population min bɛ yan nɔ ka se ka lafiya cogoya min na parce que n'i ko ko jamana ka lafiya fɔ sira ni sira dilan n'o de y'aw ka hakilina ye vraiment o ye faso jɔ cogo dɔ ye o tuma la an tɛ se ka foyi fɔ aw ɲɛna k'aw fo k'aw barikada
aw ka président n'o min ye Bayi Boubacar ye dan tɛ foli la ka las'a ma parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen fɛn b'a kun kari t'a la mɔgɔ dɔ bɛ yen fɛn t'an kun kari t'a la mais Bayi vraiment a bɛ ka fɛn min yira mouvement in kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ a ye fasojɔla de ye a n'a ka nafolo bɛɛ a y'a bɛɛ ta k'a kɛ mouvement Mali Espoir ta ye o tuma la vraiment an tɛ se ka foyi fɔ a ye k'a fo halisa a bɛ min ɲini mouvement ko in na Ala k'a nɔgɔya parce que a bɛ ka taama sira dɔ de ta sani ka kuma ka caya i ka kɛwale ka caya Asimu ka kɛwale de y'o ye da t'ale fɛ bɔnbɔn t'a fɛ ale ka da n'a ka bɔnbɔn o y'a ka baara de ye a bɛ kɛwale min kɛ ka yira o de y'ale da ye o tuma la mouvement Mali Espoir bɛ yɔrɔ o yɔrɔ association fɛn o fɛn bɛ yen Mali in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnena Arema parce que ale député o b'an cɛla yan nɔ n'o ye Sulemani Danbele vraiment an ka foli b'a ye a y'a yira k'a fɔ vraiment fasodenya ɲuman ko b'a kɔnɔ i y'a wele su a bɛ na i y'a wele tile a bɛ na a ma mouvement bɔ mouvement na ce qui veut dire que an b'o de nɔfɛ an bɛ fɛ mouvement bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka jamana in jɔ farafarali nafa foyi t'a la a ye na an bɛɛ ka jɛ an ka jamana in jɔ walayi mɔgɔ kelen foyi tɛ yen nɔ min bɛ se ka jamana in jɔ o tuma n bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ association fɛn o fɛn bɛ Mali in kɔnɔ aw bɛɛ ka na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ cɛ kelen denw ye an ka kɛ muso kelen denw ye an ka se ka transition in dɛmɛ cogoya min na transition ɲɛmɔgɔ ninnu an ka se k'u fara ɲɔgɔn kan pour que hakilina kelen u bɛ se k'a ta Mali an ka se k'a jɔ jamana tɛ jɔ fɔ fara ɲɔgɔn kan walayi mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana in jɔ o tuma na ne ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw fɛn o fɛn nana musow a y'aw jija jamana in aw de b'a jɔ jamana in ye musow de ta ye ka sababu kɛ mun ye ne bɔra an ka so fo ka na an se yan ne y'a ye dugu kɔnɔna foyi tɛ dugu kɔnɔ i b'a miiri k'a fɔ ko seliden dugusɛjɛ de don ce qui veut dire que Mali ye musow de ta ye activité fɛn o fɛn bɛ kɛ Mali in kɔnɔ musow de don o tuma musow n'aw sɔnna walayi jamana in a bɛ jɔ o tuma la a ye wuli a ka na an ka jɛ a ka fɛn to yen a ka na an ka jamana in jɔ jamana in kalifalen don aw la dɛ o tuma la min bɛ ne bolo k'a fɔ aw ɲɛna o de ye ne ye hakɛto bɛ kuma la sallallahu alaihi wa sallam. Merci. Espoir musow ani sɔgɔma musow a tɛ laminɛli kɛla dɛ aw bɛ yan aw tɛ yan dɛ ani sɔgɔma merci merci an bɛ musow ka don de la n'an bɛ kuma an b'a daminɛ ni musow ka foli ye n'o foli bɔra yen an bɛ président Kebe fo ka Bayi Boubacar fana fo président ye kuma bɛ fɔ ka ban ne ta ye foli de ye mais président Kebe n bɛ min fara i ka kuma kan i ye min fɔ Bayi Boubacar ka ko la a tɛmɛnen n'o bɛɛ kan Arema ka baro dɔ sigila Bayi Boubacar a ma dan soutien ma a y'a sen bɔ a bolo kɔrɔ ka se an ma ka kɛnɛ in denfaya fana ta an bolo o kɛnɛ in o de kɛla sababu ye an ka janfanti minnu bɛ yen n'o ye mouvement rebelles ye u tun bɛ fɛ ka janfa dɔ kɛ Mali la Bayi y'an dɛmɛ kosɛbɛ journaliste kunda pour que k'olu ka kɛlɛ dan sira la donc n b'a ɲini aw fɛ a ka tɛgɛrɛ fɔ o la président Kebe ye min fɔ Bayi bɛ Maliko de la a tɛ mɔgɔ ko la bi ne yɛrɛ tun kan ka kɛ Asimu kɛrɛfɛ mais n y'a décidé en tant que député Bayi ye bonya min kɛ ka na bonya ma segin k'a ye ni ne ɲininen don Mali kɔnɔ k'a fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni fɛn fɛn bɛ Maliko la an k'an ka fara ɲɔgɔn kan ne ye Arema ye mais Arema ka kɛnɛ tɛ sigi ni mouvement Mali Espoir bana an ye kɔrɔ ni dɔgɔw de ye an bɛɛ bɛ Asimu ko de la an bɛ Maliko de la bi a ye misali min yira a ye dusu don anw yɛrɛ députéw kɔnɔ
nin sira in Dumasana nafaji an bɛɛ bɛ boli a kan n'ale nana ka n'a dilan ka belebele k'a la ne yɛrɛ bɛ layidu d'aw ma an bɛna wuli ka se minisiriw ma ka se présidentw ma Kɛbɛ yɛrɛ na fara an kan an ka se présidansi ma nin sira in a bɛ projet la a tɔ ye wari de ka bɔ k'a kɛ goudron ka d'a kan ni Ala sɔnna ma Dumasana nafajikaw Kɛbɛ bonya la Bayi Bubakari bonya la an b'an fanga kɛ ɲɔgɔn kan pour que nin sira in ni goudron ko ye an ka bɔ sogo na k'a kɛ réalité ye n b'aw fo ka président Kɛbɛ fo n tɛna se ka kuma kan nin ɲininen bɛɛ fɛ aw musow a ye fara an kan an ka Mali jɔ an ka 5 colonels ninnu dɛmɛ an ka Asimi dɛmɛ an b'o baara la su ni tile mouvement Mali Espoir ko tɛ yen Arema ko tɛ yen an bɛ Mali ko de la Ala k'an bɛn sababa ma merci. An bɛɛ lajɛlen salam aleikum wa rahmatulahi wa barakatu. N bɛ n ka alimami fo n bɛ n ka dugutigi fo n bɛ bureau national président fo ka ne yɛrɛ n ka président fo muso o muso déplacera an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw yɛrɛ ye an bɛ faso ko de la vraiment aw bɔra ka na an dɛmɛ an ka 8 mars ko la a diyara n ye n b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛn kelen ma. Ok, n bɛ kuma di n ka vice présidente ma a bɛ kuma. Ani sɔgɔma an sira hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la n bɛ foli lase dugutigi ma ka se président Kɛbɛ ma honorable Danbele monsieur Bayi Ba nin kɛnɛ in ye kɛnɛ sanuman ye an musow dɔwɛrɛ t'an da ni foli tɛ 8 mars komi Kɛbɛ y'a fɔ cogo min na n tɛna sigi kuma kan tuguni an bɛ Mali ko de la mouvement Mali Espoir bureau des femmes commune 1 Mali ko min don jamana tɛ se ka jɔ ni musow tɛ n'i y'a ye ko fɛn o fɛn ɲana du kɔnɔ kɛnɛma sigida la ni muso t'a la taaɲɛ t'a la donc bala fɔ tɛ tuguni dunu fɔ tɛ yanni kuma ka caya kɛwale de kan ka caya an ka o kɛwale ye min ye o de ye an filɛ ka acte min posé bi k'a yira k'a fɔ an bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana dilan na denmisɛnniya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la min bɛ se ka min kɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ tɛna bɔ jamana wɛrɛ la ka na an ka jamana in jɔ yan an yɛrɛ de b'a kɛ n'i y'a mɛn i doniba ta ɲumaga ɲuman de b'i la donc an yɛrɛ k'an cɛsiri jamana ko in na ka transition dɛmɛ ka Asimi dɛmɛ fɛn fɛn bɛ na ni Mali ka hɛrɛ ye ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ o ye anw ka laɲini dɔ ye donc 8 mars okumu kɔnɔna la acte min poselen filɛ nin ye an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi honorable y'a fɔ cogo min na kuma min nana ale yɛrɛ ye kuma min fɔ bi o y'a ban donc ne tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ o kan foli kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn b'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka yan sɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da madame Nana Kassim Malado Sangare n bɛ bɛɛ fo aw bɛɛ ni tile n bɛ an ka dugutigi fo n bɛ alimamilakaw fo n ka foli bɛ président national ye n'o ye Ablaye Kɛbɛ n ka foli bɛ honorable Suleiman Danbele président d'honneur Agibu Danbele di junior a ka foli bi yan a se ma kɛnɛ sɔrɔ musow an b'aw de ka kɛnɛ kan bi foli belebeleba bɛ aw yɛrɛ dan tɛ foli min na aw ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye n bɔr'o kɔnɔ n bɛ foli bila an bɛ sigida min na n'o ye Dumanzanakaw ye an b'u yɛrɛ fo kosɛbɛ médiaw n bɛ aw yɛrɛ fo depuis 8 heures a b'aw sen kan nin ko in na yan Mali ko don n bɛ aw fo kosɛbɛ n bɛ n ka tɔnden commune 1 cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan n b'a bɛɛ fo nin kɛnɛ in n'i y'a ye kɛnɛ in sigila bi kɛnɛ in ma dilan kunu kɛnɛ in a bɛ kalo kelen bɔ cɛw ni musow mouvement Mali Espoir commune ka fara bureau national mɔgɔw kan u ye wulikajɔw de kɛ réunion kɛ fo fitiridaw ani suw b'an sɔrɔ réunion na n b'a ɲini u fɛ u ka tɛgɛrɛ f'u yɛrɛ ye n tɛna kuma janya komi tile taara ɲɛ n b'a ɲini président national fɛ
ani dugutigi ani honorable Suleiman Damele ani musow yɛrɛ an ka taa ka coup d'envoi di machine ka baara daminɛ n bɔ kuma kɔnɔna na. Only bolve ka now. Only bolve ka na kwa. Voilà, ne de away dugutigi a ye sigiyɔrɔ d'a ma di dugutigi ma. donc lancement kɛra Kulubali Kɛni ka foli di honorable ma honorable yera Abdoulaye Kébé siga t'a la olu kɔni jaba ɲɛfɔlɔ kɛra olu fɛ ni Ala ka jɛ ye donc baara tɔ bɛna to baarakɛlaw bolo ni Ala sɔnna olu kɔni bɛna baara in kɛ ni Ala ka jɛ gɛlɛya min b'a bolili la o gɛlɛya bɛna ban tɔɔrɔ min b'a bolili la o tɔɔrɔ in bɛna ban. siga t'a la ka ɲini sira tɛ maaw fɛ kosɛbɛ maa minnu ka moto ani minnu bɛ sira kan sira kɔrɔ k'u ka don karew. kɛrɛnkɛrɛnyalen an ye ɲɔgɔn ye k'a jate minɛ an ni mouvement Mali Espoir muso commune kɛrɛnkɛrɛnyalen la an ko k'an bɛna musow ka 8 mars an b'a kɛ cogo wɛrɛ la an bɛ bɔ ɲɛnajɛ ninnu hukumu kɔnɔna na an ko an bɛna baaraw boloda n'o ye Dumansana nafaji sira ka essayer ka o sira in dilan k'a di sigidala mɔgɔw ma an y'a ye o nafa ka bon kosɛbɛ ni ɲɛnajɛw ye san o san an y'o hakilina de ta an ni musow o de y'an bila sira dilan na bi.
Bon, an bɛ se ka mun fɔ mouvement Mali Espoir musow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ni Mali muso bɛɛ ye an ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ baara de bɛ se ka jamana in bɔ ɲɔgɔn la baara de bɛ se ka an ka sigidaw lataa ɲɛ an kana an sigi k'a fɔ ko gouvernement kan ka na sira kɛ goudron kɛ nin sira in kan ou bien gouvernement kan ka kan niveau kɛ nin yɔrɔ in na an yɛrɛ bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka mun kɛ baara la sigidaw kɔnɔna na an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka se k'o kɛ k'an ka président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta k'a dɛmɛ o kan. Bon welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin Dumanzana nafaji mɔgɔw ma an b'a ɲini u bɛɛ fɛ u ka fara an kan ka don mouvement Mali Espoir ka tɔn na an ka se ka transition dɛmɛ parce que tɔn in sigikun ye ka transition de dɛmɛ ani ka jamana dɛmɛ k'an ka sigida dɛmɛ k'an ka sigida développer an b'u bɛɛ ɲini an ka dayɛlɛlen d'u ye u bɛɛ kana fara an kan cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan. Komi a fɔra aw bɛɛ ɲɛna sisan an ka honorable Suleman Danbele fɛ a ko n'a bɔra yan bi a bɛna fɛɛrɛ kɛ ka se président de la transition ma n'o ye colonel Assimi Goïta ye sira in ka kɛ goudron ye k'a bɛna o kuma las'a ma n'Ala sɔnna ma an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan kuma ka se sanfɛ sira in ka se ka kɛ goudron ye n'Ala sɔnna ma. 8 mars yɛrɛ kɔfɛ mouvement Espoir Mali Espoir u ka hakilina ye jumɛn ye jamana jɔli la waati nataw la a bɛ fɛ k'i da don o la. 8 mars tɛmɛlen kɔfɛ baara caman bolodalen don mouvement Mali Espoir fɛ sigida fɔlɔ la ni sigida wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida fɔlɔ la yan an ye ji di fajigila muso dɔw ma ni nin tile 2 in na tɛmɛna an bɛna taa o fana korobo kari kɛ n'Ala sɔnna ma o tɛmɛlen kɔfɛ fana an bɛna baara wɛrɛw boloda sira dilan in boloda quartier wɛrɛw kɔnɔ ani fɔ septiki o b'anw ka projet la k'o kɛ carré wɛrɛw kɔnɔ minnu tiɲɛlen don ji nɔgɔ ko la n'Ala sɔnna ma. 8 mars de y'an se nin kɛnɛ in kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ne tɔgɔ Marietu Arma ne ye mouvement Mali Espoir musow ka présidente ne ni n ka vice présidente de bɛ yan nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hakilina fila tɛ i yɛrɛ b'a dɔn 8 mars ye musow ka donba ye Mali musow bɛɛ lajɛlen ka don de ye 8 mars ye o hukumu kɔnɔna de la an y'a jate minɛ dɔ kɛra tɛgɛrɛfɔ ale ni dundunfɔ ninnu dɔ kora la an y'a ɲini ka na nafaji sira ka a garati des jours à venir fana a b'an kɔnɔ ka gitɔrɔn da la an nana garati parce que n'i ye gitɔrɔn dilan mɔgɔw bɛ lafiya i y'a faamu a bɛ dɔ bɔ accident na a bɛ si di an ka mobiliw fana ma. Ok welewelekan mun bɛ n bolo ka lase diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen ma komi mouvement nin yɛrɛ bɛ an ka transition de soutenir bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Assimi ye mun kɛ jamana nin kɔnɔ kɔnɔdimi tɛ quoi ɲɛdimi de don bɛɛ ɲɛ b'a la et puis encore n m'a fɔ kulonkɛ man ɲi quoi an ka dɔ bɔ kulonkɛ la an ka sɛbɛ kɛ parce que Mali bɛ diɲɛ dɔ de kɔnɔna na an minnu bɛ capitale kɔnɔna na an lafiyalen bɛ mais minnu bɛ burusi kɔnɔna na olu tɔɔrɔlen bɛ n'a fɔra olu tɔɔrɔlen bɛ an bɛ tila ka na ɲɛnajɛw sigi a tɛ faamu c'est pour cela que an kɔni ka ɲina 8 mars an m'a kɛ kulonkɛ ye an y'a kɛ sirabada garate de parce que ni sira ɲana c'est moins de accident i y'a faamu accident bɛ dɔgɔya ni accident kɛra muso de bɛ tɔɔrɔ ni i ba t'a la i fa b'a la ni fa t'a la i den b'a la ni den t'a la i cɛ b'a la c'est pour cela que an ye initiative ta ka gitɔrɔn garate n bɛ muso bɛɛ lajɛlen fo muso bɛɛ ka wuli an k'an cɛsiri an ka baara kɛ mɔgɔ si tɛ an ka jamana jɔ an yɛrɛ ye an de bɛ jamana ja n'i y'a mɛn ko du muso de don n'i y'a mɛn ko jamana muso de don foyi tɛ se ka diya ni muso tɛ muso de bɛ président bange muso de bɛ ministre bange muso de bɛ député bange cela veut dire musoya tɛ kulankolon ni quoi muso ni kolo o de b'a fɔ ko musoya ye kulankolon ye kuma man ɲi da bɛɛ la kuma ma nɔgɔn ne ma
comme ne ka vice présidente bi yan b'a fa ɲɛna dakuruɲɛ kelen mun b'a bolo ka fara ta ka fara kan présidente ye min fɔ kuma tɛ tɛmɛ o kan bi ye don min ye n'o ye 8 mars ye bɛɛ b'a dɔn o ye diɲɛ muso bɛɛ ka don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sugantira k'a fɔ ko bi ye musow ka don don bɛɛ ye musow ka don ye parce que n'i ye du kɔnɔnaw jate minɛ muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ donc an b'a fɔ don bɛɛ ye anw ka don ye mais don kɛrɛnkɛrɛnnen min sugantira k'a fɔ k'o ye 8 mars ye ko musow ni o ka kan o de ye bi ye donc o de okumu kɔnɔna yan an se yan k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ muso an ka baara dɔrɔn sokɔnɔ baara dɔrɔn tɛ donc an filɛ min kɛnɛ ka nin hali o fɛnɛ b'a la ni o ye ka hakilinaw ta ka sigida sabati ka sigida la kɛnɛya ka sigida dilan u bɛɛ hakilina bɛ a kɔnɔ voilà welekan min bɛ ne bolo k'a di Mali muso bɛɛ ma Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali muso bɛɛ ville fara togodaw kan jamana muso de don n'i y'a mɛn ko muso lafiyara o kɛ ka sɔrɔ i ye den minnu yɛrɛ sɔrɔ olu lafiyara fɔlɔ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn bi Mali tun bɛ degun min kɔnɔ komi présidente y'a fɔ cogo min na kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ bɛ kow kɛcogo la pour que ka se ka Mali dɛmɛ ka transition dɛmɛ an bɛ dingɛ min kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔ a lafiya yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ o bɛ anw musow de ta ye parce que projet caman min bɛ transition bolo k'a ta k'a ɲɛsin jamana ma jamanadenw ka lafiya ma anw bɛ a kɔ o de kama voilà Abdoulaye Kulubali ouais bɛ wele ko Bafi bon m'aw yɛrɛ fo k'aw barikada muso ninnu an bɛ dugawu k'u ye u ye sera ka nin hakilila min ta ka na baara in kɛ a diyara an ye kosɛbɛ a bɛnn'a ma nka fɛn wɛrɛ ka d'an ye min tɛ nin fana ye bawo n'u sera ka initiative sɔrɔ hali bi pour que ka na yɔrɔ in kɛ goudron ye ka bɔ an bɔ poussière in na o de ka d'an ye a kɔni musow ye ni hakilila min ta a ɲɛna parce que cɛw de bɛ nin kɛ ka caya mais ni musow yɛrɛ hakilila sɔrɔ k'a kɛ an b'u fɔ a la an tila ka dugawu k'u ye k'u dɛmɛ a la quoi o de ala sago bonya b'a la welewelekan min bɛ ka di Nabasi population mɔgɔw ma a ka d'an ye bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma a fɔra ko Mali kura de bɛna kɛ o tuma na an ka bɔ kɔrɔlen in kɔnɔ bɛɛ ka segin ka na i bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka baara in kɛ pour que Mali bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na sigidaw bɛɛ bɛ se ka développer cogo min na cɛ ni muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba a ka d'an ye bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka se ka jamana dilan o de ka d'an ye o y'an ka laɲini ye quoi ni bɛɛ sera k'a mɛn fana a bɛ fisaya bɛɛ ma kuma kuncɛ kuma ye min ye an b'aw yɛrɛ fo ka muso ninnu fo jeunesse mun faral'u kan k'u dɛmɛ k'u fana fo ka barika da u ye ka dugutigi n'a ka dugudenw bɛɛ fo ka alimami n'a ka mɔgɔw bɛɛ fo ne ye Abdoulaye Kulubali o bɛ wele ko Bafi voilà ne ye soudeur ye ne ka atelier ye yan ye. Bon, je me nomme Pendadi Djeneba Kulibali. Bon, nisɔndiya m'an na bi an tɛ se k'a se a fɔ ka s'a dan na n'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ nafaji sira in kan tiɲɛ yɛrɛ la a cɛ mais bon n'a sera ka dilan ta n'a bɔra Nakale gidɔrɔn yɛrɛ a bɛ diya an ye a diyara an ye yɛrɛ yɛrɛ de an ka ekɔliso de filɛ yan nɔ an ka promoteur tɔgɔ Saka Jara sira in dilanni kɔni a diyara an ye yɛrɛ de an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na mais an b'an balakaw fana fo ni 8 mars ko in na ni nin sera ka taga ɲɛ anw yɛrɛ wulitɔla bɛ se ka wuli ni ko wɛrɛw ye tuguni ka fara kan min tɛ nin mouvement espoir Mali mɔgɔ an b'u fo k'u barikada bon an b'a lajɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan Mali ko bɛɛ ko de don an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ mɔgɔ kelen o tɛ se ka bɛlɛ ta an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka baara kɛ sira in dilanni kɔni a diyara an ye yɛrɛ de a diyara an élèves yɛrɛ ye trop n'an bɛna ka na an bɛ se ka mun f'u ɲɛna n'u sera ka fara an kan an ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ a bɛ diya an ye a bɛ diya an ye yɛrɛ de surtout an élèves a bɛ diya an ye fo ka s'a dan na an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na o de tun b'an bolo. Keluarga b'a kɛrɛfɛ o. A boli ka nɔgɔn kojugu. We can see.